Malma awni nyangma kibara mamulo kala da kulo ka ode ka fawi ko kulukuru tenendun kameleni do shuyira badagulo yan fanfe aywa ayira la ka foko kameleni masina men ka shibeta san binani boyongona ko ka tum nana furakeli la kulukuru konnana no ka tum ka centre de référence de la no ko ka to yino de sa awilla ayre ninga tunu bela jilena ka somo yɛrɛ olu tun jatigɛlen don olu ye ɲinini kɛ fan bɛɛ fɛ ayiwa a ma ɲa min kɔ sa olu taara bɔ a su kan badagolo yan fan fɛ yen nɔ ko yen sariya tigilamɔgɔw n'autorité judiciaire ye olu de u ka yamaruya di walasa u bɛ se ka a su sutara cogo min na ka da kan k'a fɔ ko halisa a kameleni masinama in a sacogo o tun ma dɔn kosɛbɛ. Ayiwa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo kala da o tulo kan o de ye k'a fɔ ye ko jalakɔrɔjikaw olu bɛ dusumakasi la an filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi ka da kan k'a fɔ ko olu ka daraka n'u ka tilelɔfana n'u ka surafana o de kɛlen don poussière ye ko kabi u ka sirakɔrɔ ko sirakɔrɔ wulila ko ka kura dali baaraw daminɛ ko poussière de kɛlen don olu ta la yen nɔ o ka fɔla yɛrɛ ko n'i bɛ bɔ jalakɔrɔji ko kana Bamakɔ kɔnɔna yan nɔ ko n'i ma fini fila bila i kun ko i tɛ se ka baara kɛ n'i ka fini fɔlɔ ye ko tellement que poussière bɛ sira in kan yen nɔ k'a yɛrɛ kɛlen don sababu ye sa banamisɛnninw de cayalen don olu ka yɔrɔ la yen nɔ ayiwa ko olu yɛrɛ bɛ ka laɲini ye min ye sa sira in dilanni bɛ se ka ban joona cogo min na walasa poussière bɛ se ka jɔ olu ka se ka bɔ nin degun kɔnɔna na ayiwa an balimaw ni kibaruya nin de tun b'an bolo kala da o tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.